Never
ni ye fɛn fili mɔgɔ ma n'o tigi y'o minɛ u b'a fɔ k'aw kɔnɔ ko ye kelen ne b'a ye kuma in tɛ tiɲɛ ye n'o tɛ den don o don balɔntɔlaw b'a la ka gardien bɔ ni ballon ye o b'i programme olu kɔnɔta tɛ kelen ye dɛ Madame Touré nin yɔrɔ in lamɛn ka ɲɛ dɛ ko ni ye fɛn fili maa ma n'o tigi y'o minɛ ko aw kɔnɔ ko ye kelen ye ne ko tiɲɛ tɛ min na diɲɛ don o don balɔntɔlaw de b'a la ka gardien bɔ ni ballon o b'i sɔrɔ o kan mais olu kɔnɔta tɛ kelen ye dɛ n'i ye kɔni fɔ Limakɔrɔ kun fɔlen nkɔni kan ka fɔ a ye fulakamalen min ye dɔnni sɔrɔ faso kɔnɔ tiɲɛ fulakamalen min ye auditeurs sɔrɔ faso kɔnɔ tiɲɛ fulakamalen min ye kɔmɔko sɔrɔ faso kɔnɔ tiɲɛ olu kɔnɔ ko ni sumɔgɔw kɔnɔ ko tɛ kelen ye dɛ parce que sumɔgɔw ko k'olu bɛ mɔgɔden dun ninnu ko ko ayi ko mɔgɔden tɛ dun olu tɛ sumɔgɔw ko k'u bɛ dugu ci kɔmɔtigiw ko ko dugu tɛ ci olu tɛ n'i ye nkɔni fɔ Limakɔrɔden ani nkɔni ka kan i b'a ye Limakɔrɔ ko kuma maa caman de bɛ nkalon da i yɛrɛ la ne ta tɛ n y'a mɛn yɛrɛ ne ye Limakɔrɔ ye ne ni Limakɔrɔ baro la wa Limakɔrɔ ka dalu bɛ ne kɔnɔ a barika ye dalu 3 la k'a se ka sɔrɔ ka bɛn daga ma cɛ ko latigi n'a yɛrɛ tɛ kelen ye n bɛ kuma ja k'a fɔ a la tiɲɛ don o tɛ kelen ye dɛ a yɛrɛ Limakɔrɔ y'a di ma a bɛ ne bolo nkalon tɛ tɛmɛni ne ye donsoya kɛ Limakɔrɔ ka marifa la a sera ye wara ka Musa de Kɔrɔbacɛ don mɔden Musa Limakɔrɔ tun b'aw ci ka don kungo la ni fɔli b'a fɛ ka marifa d'a ma k'an ka taa sogo ɲini o caman kɛra mais ni sumala jara ɲɛmɛkɛ nɛrɛkarila i ta dɔgɔnin ko ni tun ye Limakɔrɔ denkɛ ka folikan ye Bisu Kɔrɔba k'a ta tɔgɔ k'ale ko ko yan ko ka sɔrɔ ni wala ko yira ne ba kala ni na mo mo la mo ya dula ko mo ya